Bisimila i Maliactu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye tɛnɛ ye, mɛ kalo tile 24 ye. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka dɔ tulo kan, o dɔ o de k'a fɔ Segu mara la ko finitigiw kɔni dagayɔrɔ la, ko binkanni wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin u ma. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko kunu min ye mɛ kalo tile 23 kɔnɔna ye, karidon, ko Segu mara la, ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye Alatona, ko dugu la finitigiw kɔni dagayɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ko majugu kɔni taara ka majugu wale ta ka ɲɛsin an ka finitigiw kɔni ma. Wa a yirala k'a fɔ ko ni majugu ninnu kɔni tun bɛ mobili saba de kɔni na, ko ani moto, wa ko kɛlɛkɛminɛn caman kɔni tun b'olu kun, ko olu ɲɛsin an ka finitigi ninnu ma u dagayɔrɔ la, ko ka taa majugu wale ta ka ɲɛsin u ma. Ayiwa, ko waleya ninnu senfɛ, finitigi ninnu kɔni wulila k'u jilaja walasa ka ni majugu wale ninnu kunbɛn cogoya min na. An bɛ wagati min na bi, a yirala k'a fɔ ko finitigiw fan fɛ, maa kɔni ni ma to a la, nka min ye u ka bolimafɛnw ye, ko o bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, hali bi lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko Tɛnɛnku mara kɔnɔna na, ko siga kɛra maa naani kɔnɔna na, k'olu bɔlen don, ko olu bɔlen don walejugu tabaa kɔni. Kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko finitigiw ka kɔlɔsiliw kɔni hukumu kɔnɔna na, ni an b'a fɔ nansarakan na patrouille, ko o kɔni senfɛ, kibaruya dɔw ser'u ma k'a yira k'a fɔ ko maa naani kɔni bɛ Jɔn Dori kɔni dugu kɔnɔna la, ko olu bɔlen don sigalama fɛ. Ayiwa, o de hukumu kɔnɔna, ninnu kɔni wulila k'u senfa ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na, ko ka taa ni majugu ninnu kɔni lajɛ ka dɔn ni sigalamaw don walima ni sigalamaw tɛ. Ayiwa, an b'a yira k'a fɔ ko min ye mɛ kalo tile 22 ye, olu kɔni wulila ka taa k'u bɛ taa nin baaraw kɔni na. O baaraw senfɛ, u y'a yira k'a fɔ ko maa naani minnu kɔni bɛ yen nɔ, n'a fɔra ko siga kelen d'u la, ko u kɔni tununna, maa t'a dɔn u taara yɔrɔ min. Nka ko u kɔni daga yɔrɔ la, a yirala k'a fɔ ko fɛn caman kɔni bɔra yen, i n'a fɔ kɛlɛkɛminɛn caman, marifa girimanbaw, ale ni moto ani telefɔni, olu caman kɔni bɔra ninnu kɔni daga yɔrɔ la. Hali bi finitigiw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli caman kɔni walasa u bɛ se ka kibaruya jɔnjɔn kɔni sɔrɔ a koɲɛ la, nka u ma se ka kibaruya kɔni sɔrɔ. O de hukumu na, min ye chef d'état major ye, n'o ye finitigiw ka ɲɛmɔgɔ ye, ale kɔni bɔra ka welewele bila ni dugulamɔgɔw la, ko ni maa o maa n'i bɔra kunnafoni dɔ kalama min bɛ se ka finitigiw dɛmɛ walasa u bɛ se ka ni majugu ninnu minɛ cogoya min na, ko u bɛɛ ka fɛɛrɛ lajɛlen kɛ, ko maa kana siran, ko ka wuli ka finitigiw dɛmɛ walasa ni majugu ninnu bɛ se ka minɛ cogo min, u kana na dankari dɔ ka adamadenya kɔnɔna na, walima u kana na majugu wale dɔ ta ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka don tulo kan, o de ka fɔ Kulukoro mara la, ko sirabakan kasara dɔ kɔni kɛra yen nɔ ni maa kelen kɔni fatura. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko min ye mɛ kalo tile 21 ye, ko nin ye taama mobili dɔ de ye, ale kɔni tun bɛ ka bɔ Banaba k'i kun ɲɛsin Bamakɔ kan, ko ale ni mototigi dɔ kɔni donna ɲɔgɔn na. Tuma min na olu kɔni donna ɲɔgɔn na ka kɛ kasara ye, ko kasara in kɔni senfɛ, min ye mototigi yɛrɛ ye, ko ale ye musolamɔgɔ ye n'a si bɛ taa san 17 kɔni na, ko ale kɔni joginna. Tuma min na ni maa kofɔlen in kɔni joginna, o kɔni ale cɛ ka taa n'a ye kɛnɛyaso la. A selen kɛnɛyaso la, ko ale kɔni fatura. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko min ye nin taama mobili ye, ko maa kɔni ma jogin a la, nka ko an bɛ wagati min na ko bi, ko nin taama mobili bɛ finitigiw kɔni ka bolo kan. Kuncɛla, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ coronavirus bana kɔni kunnafoniw kan, minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya kɔni hukumu kunna, n'olu y'a yira k'a fɔ ko bana dɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la, u ye sɛbɛn kura bɔ, sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye karidon ye, mɛ kalo tile 23 kɔnɔna la. Maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ, k'o ye maa kelen ye, ko wa ko maa 11 kɔni bɛ yen nɔ k'olu kɛnɛyara, maa kelen fana kɔni bɛ yen nɔ ko ale kɔni fatura. Ayiwa, ko kabini coronavirus banakisɛ kɔni donna an ka jamana kɔnɔ, ko bi maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu garijɛgɛna nin bana in na, ko o kɔni bɛ taa maa 14 000 ale ni 241. O maa 14 241 na, ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu fatura, ko ye maa 500 ale kɔni ni 14 kɔni ye. Wa maa minnu fana bɛ yen nɔ ni Ala kɔni ye lafiya di olu ma, o kɔni ye maa 9 ale ni 842 ye. Ayiwa, ko ni ne kɔni ye coronavirus bana kɔni cogoya ye an ka jamana kɔnɔ, an bɛ wagati min na ko bi. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan, an b'aw fo hali bi, dante foli min na. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.